الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بلمو أمبي أوفوكا ولين مندو نسنغينا أو منو سولين بنا جمانين كونو جمانين كوكا أو بسم الله أو كجموكا كرنكرني من بيسيكي أو شريفلا جبرانينسي bi kene konnana ankeme ka ankramo bado bismillah kren yala nuyi ankramo asayidi shirusman madan haidra aleka kalande mi ankramo alassane sangaré jamiatul ansar din konnana wajulu kela badedu ani abena kuma min kanka keni wati mini o kumbanka nuyi doimana ziyarai min bolo dalindo kabe novembre kalotle sabama yani anga do korfo konnana amba ankramo bisilama fa ustaz assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله كنكنا. أيوة الحمد لله جارني. أمي أوفق ولين مندو. أكا تشتريني أكا وليكا جولا. دينا مسكا سي أسير لا تشومنا. كوفيكا كلاكا أنترا مغفنا فونو سيد شريف عثمان مدن حيدرا. أنا كدمايا بلا جلي. أنا كفرانسارو بلا جلي كان إسلام بي. إن شاء الله. إن شاء الله. bela jele intlo be folikana ankara mogo bismillah anga kene kono tuguni ka kani ankumbe ziara minka na ka novembre kalot le sabama samba fla ani kononto dimanche nata ziara ambe fe ka don munde ye ziara ani fana anye ziara e jona islamia konana. أيوة الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين أمبي على فوق على بركة كصلي على كراكانوي محمد صلى الله عليه وآله وسلم أنا سمو صنمو أنا كصحابة نمو أنا مغمنو يقولون نكان تقول فقطاسي الكيامة جوتهم وصل نيام زيارة أيوة عرب كانديدو akoroti dore wode ka wuli ka tabo ibalma doy akera anyana do walma afatulendo ka tabo aye aywa alhamdulillah bi fode mako ziyara aywa me an kambe mi mabi wode ka wuli krengere ka ti nyeda islam nyodo kaburuka ka duwo kay anika barka nyine ala fe aywa shuyi yere horoma koson ala ko do ila ambi ziyara min kabbi o bi kuma odeka mamba nyina ala fe ala ka here kan bela jele ka ziyara inu do here la ka bo here la ala ka ambe sabama ulan kramo anya fo ziyara anya e jona islamia konna na koko ibta soro atara kirala walma atara kira ko fe madola alhamdulillah fe min to ko e ziyara islamia konna na silamɛw ka sariya ta yɔrɔ fɔlɔ o ye kuranɛ de ye o kɔfɛ alakira kota walima alakira ye nin kɛ sallallahu alaihi wa sallam ziyara an b'a fɔ a fɔlɔ yela alakira de la muhammad sallallahu alaihi wa sallam komi o hadisaw ka ca mais a dɔ ye jumɛn ye don dɔ la alakira sallallahu alaihi wa sallam a dalen a siso kɔnɔ o don a ka sosi bɛɛ amba Aisha de fi sosi turu me amba Aisha de la amba Aisha ko alakira dale ale kɛrɛfɛ aywa jibril na kira yɔrɔ la kana fɔ alakira ko aka bɔ ni alaka yamaru ye akata bakiya akata dugaw kɛ bakiya shuwi islamɛ shuwi wala ako akira kira kɔnɔ ko ale Aisha kun bɛ sunɔgɔ la a y'a ka sabara ta dɔɔni k'a ka fini ta dɔɔni siran kama akana nale Aisha ka sunɔgɔ tiɲɛ Allahu akbar hukumu kɔnɔna na kira wulila dɔndɔn ta k'i den ka bɔ mais Aisha ko ale kun tɛ sunɔgɔ la ko ale kun bɛ ka kira suyi mais a kɛra Aisha kɔnɔ ko kira bi n'i den ka taa ale sinamuso dɔ de fɛ yen Allahu akbar o kuma Aisha ye kira bɛlɛ fo ka taa ye kira bɔra dugu da fɛ ka taa don bakiya kaburudo la ka waati jange ka dugaw kɛ a tɔgɔ ye kaburudo mɔgɔw ye siɲɛ 3 a ko ale bɛ kira ye kira b'a bolo kɔrɔta a bɛ ka dugaw kɛ dugaw k'a kundala janya k'a janya mais ale ma bɔ yen fiyewu fo kira tilala ka dugaw la kira segintɔ la sisan ale bolila sisan ko a bɛ kira kɔn mais o y'a sɔrɔ kira yɛrɛ senna ka teli mais kira ɲɛngun b'ale la dibi la mais a t'a dɔn jɔn don o la ale nana don so kɔnɔ k'i da yɔrɔ mɔgɔ n'i bɛ bolila i ɲɛnakili de bɛ minɛ kira nana dɔrɔn kana sɔrɔ ale ɲɛnakili minɛnen don so kɔnɔ a ko Aisha a ko a kɛra cogo di e kun taara min Aisha ko kira ma a ko ne kun bɛ yan kɛ
kira ko ma ko ni ma nyefo mi ala nyinga ba nyefo oro de la Aisha ko ma kira ngono ku i de nga tan sunam so do fi o de kama mbora ki bele menya itara bakiya kaburu do de la oro la kira ko ma ko jibrila de boran fe ka fonye ko nga boka ta dugo ke bakiya kaburu do la ko nga tu ziyara ka dugo ku yi o do di kira ko Aisha ma akui hakli sigi ala kira saniya ka bo janfama kira oti janfa ke mais o don Aisha ko kirama ako men nan dara kaburu dola an ganga dugo jumenke komi wati ka suru do min ganga ke amba Aisha muslimu de bi kuma lakali ala kirai Aisha kala wala ka fo ni tara kaburu dola kuli assalamu ala ahli diyar min al mu'minina wal muslimati wal muslimina wa yarhamu Allahu al mustaqdimina minna wal mustaakhirina wa inna insha Allah bikum lahiquna Allahu akbar kira ko Aisha ma ni tara kaburu dola ibi jija kani foli kande di shuma no de aw minum bi anyeya okuma ami foli di awma ni ala sonama amfana bi aw noka ana nyewa amba uko Allahu akbar okuma ni ziyara bi fo kwa yira mogola ayira ala kara de la me ka kundala surunya dron tafsir kono tomba mbulu ya o fana ya Allah kali pesiga amba me dowda ko ziyara e chen ko me ko ka wati do kerengere no wati sira ko wata ziyara ke usazo ukadonu nyenyini sa tafsiri kono domba mbulo ya oko kana nabi sallallahu alaihi wa sallam yati qubur ash-shuhada ala ra'si kulli hawlin fayaqulu assalamu alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar wa kadha kana yaf'alu Abu Bakr wa Umar wa Usman radiyallahu anhum Allahu akbar o tafsir konondona adoye jumei ka kuma teliya durul mansur bala kashafu bala al kashf wal bayan ofana bala tafsir abi saud ofana bala tafsir alusi ofana bala tafsir tabari ofana bala tafsir nisaburi ofana bala tafsir al qurtubi ofana bala tafsir hamayani azadi ofana bala ni tafsir kononto ni bela jele ni kuma lakali ka fo alakira sanwosa ni san yelamana ko akmi bom Madina abita uhdu Allahu abita Hamza ani Seydou Chouminou be abito lu kaburu ya jura kira fatule kofe abokar fanana na salama ka nyemgo yala ko wakeza kena yaf'alu Abu Bakr kira kuma ke chugo me kone sanwo sanyela mana fana abokar fana kuma ko ke chugo la ako wa Umar fana nane ko Umar fana kuma ko ke chugo la ani ka fara Usman ka ko sanwo sani sanyela mana ko bita bo bakiya kab ato di uhdu Seydou Chou yorola ka dugo kuye ku ziyara ka soroka segi kuma kundala surunya bela amba don yorola ziyara yela alakira de la kira kofe ayira ka sahaba udela olu ya a tienta o chugo yala fokana se an klema bi amba nyina ala fa famiya ko nyuma ala ka dan bela jele sallallahu alaihi rasulillah ala kan be sabama e yankra mo ambe segin kana doymana ziyara be sangosa nyina ta bolo dale no ka be kardoma novembre kalo tle saba abe be dimanche doma ame fe ka do ankra mo doymana ziyara sababu jumade nani asigili jonya aywa alhamdulillah rabbil alamin ambi wala nyuman doni bonya segi ankara mogo man yorola sayyidi sheikh usman karamogo min ko ni nyuma kere iye ikana nyina ko halna ya soro miskala zarati do mawo matsega mogo ka nyuma barkada hali tsega ala ira barkada wallahi ziyara mi na bi sena sisa aminana mogo minuna ankara mogo ira de o fanyana ka sababu ke ambamsu sanuma no ye baf tandi bafne mami ni ale fatura kalande unde kumbi faranyonga obita musokoroba in kaburu ya jura no Sherifu Usman Madan Haidara fu musofoloy Allahu obita kata musokoroba in kaburu ya jura kadugo kai o hukumu kononana o ya soro ankara mogo bi balola ala kalahara so sumaya an islame bela jele no Muhammadul Madani ale de kumi fara kalande unka obita ni ziyara inke foka tase ale yere ka fatulima alhamdulillah kalande uyeni ko ino kantugo ane ka tase Muhammadul Madani ma okuma karamogo ka kumana iba ye direct kalande unde ni ziyara damne no Sheikh Usman Madan Aidara ka dukono kalande ane ka fara aywa kalande minum bi kalanke ale yere ka siraka olu de ni ziyara in damne ode kama sanwosa nantara dunyumana ni wale nyuman don karamogo ba segi kalande uma sabu koni mo wayi nyuman kiye ki kana nyinako akwale ka garbu ale ka kalande ikado gloki kolontigin nu ko nunu de ni ziyara in damne foka se bima
mama barikama olu ye ko barikama damne siga fo itala ala bi barika do ala kata fo ka taa se an karamɔgɔ yɛrɛ dalima n'o ye Muhammadul Madani ansaru ka sɔrɔ ka fara u kan ani ka fara an yɛrɛ karamɔgɔ bakasa n'o ye Seyid Cherif Usman Madan Aidara ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na ziyara kɛ mais a asulu kɔni daminɛ o ye kalandenw de ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka barika don an n'u ka kalanw na bi jahi rasul sallallahu alaihi wa sallam ala ka duwawu minɛ an karamɔgɔ dognoumana ye an bɛ fɛ k'a dɔn jɔn ni jɔn ni dalen bɛ yen ayiwa alhamdulillah bi kɔni na an b'a ye dognoumana an ka sirifi maa ba maa fila bɛ yen ani ka fara an bamuso kan i n'a fɔ an da sera min tɔgɔ ma sisan n'o ye tanti ba fɛnɛ ale dalen bɛ yen o kɔfɛ an karamɔgɔ n'o ye Mustafa ye ale fana dalen bɛ yen Cherif Usman Madan Aidara denkɛ Mustafa o fana dalen bɛ yen o kɔfɛ sa an dajuru samaba ani an ɲɛ jɔyɔrɔ an'an ka koduwa n'o ye Muhammadul Madani Cherif Usman Madan Aidara denkɛ o kuma ale fana dalen bɛ yen o kuma bi na an b'a dɔn nin kaburu saba sirifi kunda olu de bɛ yen kaburu wɛrɛw bɛ yen min tɛ nin si ye mais sirifi kunda bi ni ala ka jɛn n'o ye Cherif Usman Madan Aidara ka du kɔnɔna ye an b'a dɔn kaburu minnu bɛ yen bi o de ye ninnu ye mais kuru in kɔnɔna na ni ala ka jɛn ye ɲinan i b'a kalama Alhaji Bunaɲang ayiwa ale fana fatura o fana dara kuru in kɔnɔna na kaburu wɛrɛw bɛ yen min t'o si ye mais an da sera minnu bɛ kuru kɔnɔ an da sera o de ma kaburu naani jate de bɛ yen bi mais i k'a dɔn naaninan min farala kan sisan o de ye an karamɔgɔ ye Alhaji Bunaɲang ala ka lahara sɔn sumaya ye ani silamɛ bɛɛ lajɛlen sallallahu alaihi rasul wa sallim an karamɔgɔ ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an karamɔgɔ an bɛ segin ka na kɛrɛnkɛrɛnya la ka na an ka sirifukɛ ta n'o ye Muhammadul Madani ye an karamɔgɔ Muhammadul Madani segira ala ka hinɛ kɔnɔ a bɛ san caman bɔ mais sango san kalo kalo tuma o tuma a bɛ k'i kɔnɔ ko Muhammadul Madani ɲɛnamayalen don wallahi sababu jumɛn de ye a ye mun de kɛ ni ala ye nin yɔrɔ in d'a ma usazu cɛ dɔw bɛ yen ala ka diinɛ kɔnɔ muso dɔw bɛ yen olu ti fatu olu ti sa olu bɛ tunu mɔgɔw la de kira yɛrɛ ka hadisa bɛ yen ko cɛ dɔw bɛ yen olu bɛ somayɛlɛma de u bɛ dogo mɔgɔw la mais olu ni fatuli cɛ ka jan Allahu akbar komi kuranɛ yɛrɛ b'a fɔ an ye cogo min wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya inda rabbihim yurzaqun cɛw bɛ ala bolo seyidu siw la an kana miiri fewu k'olu salen don k'u ɲɛnama bɛ ala yɔrɔ ala b'a la k'u garijɛgɛ mais Muhammadul Madani bɛɛ b'a dɔn a ma si janba sɔrɔ sika a bɛ fatu kuma min o y'a sɔrɔ a si tɛ tɛmɛ san 27 kan nka san 27 in kɔnɔ ustaz a ye baara k'a kɔnɔ dɔ bɛ se ka san 1000 balo o tɛ se k'a baara kɛ Muhammadul Madani cɛ min don a tɛ se ka tunu sabu n'i y'a mɛn mɔgɔ baara de don farikolo tɛ dumi mais min bɛ dumi i kɔfɛ o y'i kɛwale de wajulu sira kan a ye min kɛ a ma kɛ ko dogolen ye a ka ni si fitinin kɔnɔ a ye mɔgɔ hakɛ min kanda ka boli hakɛ min minɛ ka sinji tigɛlen hakɛ min tugu usazu mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko a hakɛ ye nin ye o kuma anw da tɛ se ka bɔ Muhammadul Madani tɔgɔ la hali ni a fatuli ye san biirikaw bɔ a bɛ k'an bolo de i b'a fɔ ko a bɔra an cɛla bi sɔgɔmada in na de o sɔrɔla a ka baara de fɛ usazu Muhammadul Madani cɛ dɔ bɔra an bolo cɛ min n'a ɲɔgɔnna sɔrɔ man di Allahu akbar an bɛ dugawu kɛ a baden minnu bɛ yen an b'a dɔn u b'a jɔyɔrɔ fa mais Muhammadul Madani ye a damana cɛ de ye diɲɛ kɔnɔ komi Cherifu b'a fɔ cogo min na wallahi ustazu ni kamalen a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ k'a ban don dɔ la an tun bɛ fa ka anniversaire kɛnɛ kan Muhammadul Madani ka anniversaire kɛnɛ an kun b'o kan Cherif Usman Madan Aidara a don ale nana ka na dugawu kɛ kɛnɛ kan mais a ye kumaw fɔ a don kuma minnu n'i y'a fɔ hali farakuru ɲɛna ustazu ji kan ka bɔ a la kuma tɛ adamaden ma den mankutu la a ko n fa komi waati koronnen don k'a tigɛ k'a surunya a ko n fa a ko wallahi e y'i fa sutura i y'i fa ka du sutura Allahu akbar a ko depuis ala ye don ne garijɛgɛ la don min fo ka se bi ma maa si ma bɔ ne ka sigida la ka n'a fɔ a karamɔgɔ i den ye nin kana a ma bɛn Allahu akbar a ko wa ne yɛrɛ min y'i bange i bangedenw fo ka se bi ma ne ma deli ka e ye foyi la k'a fɔ n den nin dabila ko nin man kan ni kɛlɛ ye Allahu akbar Muhammadul Madani a ko kuma caman
denw bi waso de ko ne fa ye karisa ye mais fa ka waso ko ne den ye karisa ye a ko ka dɔgɔ a ko mais n fa ne yɛrɛ bi waso sabu ala sɔnna a ma ne ka kɛ e ɲɔgɔnna fa ye Allahu akbar Mamadou Madani tun bɛ samɛ a tun bɛ maloya a tun bɛ siran ala ɲɛ a ka kuma tun ka dɔgɔ Allahu akbar maa dɔw n'i bɛ fɛ k'a bila kuma na i bi ala ka diinɛ de ɲininkali k'a la ɲɔntɛ a bɛ se k'a sigi baroda la fo ka taa wuli Mamadou Madani a da tɛ don maa si ka baro la Allahu akbar sabu ale b'a dɔn an bɛ min fɔ yan lahara an bɛ taa segin o de kan ala ɲɛ kɔrɔ o de kama kamalen a ka kuma kun ka dɔgɔ kojugu an b'a ɲini ala fɛ ala k'an to a hɔrɔma na ale mankutu tɛ se ka fɔ ka ban nin fitinin dɔrɔn de ka bɔ caman na an b'a ɲini ala fɛ ala ka Mamadou Madani an b'a ɲini ala fɛ a fatura ka mɔnɛ min to a kɔnɔ ala k'a to a dɔgɔninw k'a mɔnɛ bɔ wa u bɛ k'a mɔnɛ bɔ fana u bɛ k'a mɔnɛ bɔ an ma siga an b'a ɲini ala fɛ ala k'a mɔnɛ bɔ bi jahi rasul sallallahu alaihi wa sallam an karamɔgɔ an ka ɲininkali laban o bɛ min kan ziyara min ni an bɛ taa kɛ an bɛ nafa jumɛnw de sɔrɔ a la ayiwa alhamdulillah ustaz an bɛ nafa minnu sɔrɔ a la a ka ca a dɔ ye jumɛn ye kira ko kuntu nahaytukum an ziyarati al-qubur al'ana zuruha fa innaha tuzakkirukum al-akhirah Allah ne kun ye aw bali ne kira ka kuma de ka bɔ kaburu ya jurali ma silamɛya daminɛ kuma na mais sisan ye diɲɛ di a ye taa kaburu ya jura a fɔlɔ ye min ye a bɛ aw hakili jigin lahara la Allahu akbar ni taali bade silamɛ dayɔrɔ ye k'a fɔ ko nin ye karisa de kaburu ye karisa min maa si kun ma jigiya ko a bɛ fatu sisan o kan ka hakili ɲuman di e yɛrɛ ma k'a fɔ surunya ni janya na don dɔ la nin dalen filɛ cogo min ko i yɛrɛ bɛ da tan ustaz n'o kɛra wallahi ni ala ye hakili d'i ma i yɛrɛ bɛ siran ɲuman minɛ kira ko y'a nafa fɔlɔ ye a nafa filanan ye jumɛn ye ala kira ko ma min rajulin yazuru kabra akhihi wa yajlisu indahu illa sta'nasa bihi wa radda alayhi hatta yaquma kira ko n'i taara bɔ i balima silamɛ su ye a kaburu la i k'a dɔn i bɛ salamu min di ko a tulo b'a la wa i bɛ dugawu fɛn o fɛn kɛ ko a tulo b'a bɛɛ lajɛlen la wa n'i famana mɔgɔ ma a tigi ɲɛnafin b'i minɛ cogo min i ɲɛnafin b'a minɛ cogo min muso n'a den mana fama ayiwa furucɛ n'a furumuso mana fama a ɲɔgɔn ye don ustaz o kɔni ye nisɔndiya don ye ko n'i taara bɔ i balima su ye a kaburu la i ni min famana a bɛ nisɔndiya n'i ye cogo min ko i k'a bila i kunkolo la ko a yɛrɛ fana bɛ nisɔndiya n'i ye ten de o de kama Imam Hussein a ka kumakan dɔ la a y'a yira k'a fɔ ko n'an taara bɔ suw ye k'u bɛ nisɔndiya ko wa n'an bɔra u kɛrɛfɛ n'i bɔra i kanu b'a kɛrɛfɛ ko a bɛ ɲɛnafin n'i ye cogo min ko wa n'i taara bɔ su ye a kaburu la ko a bɛ nisɔndiya n'i ye wa n'i bɔra yen ko a bɛ ɲɛnafin n'i ye fana o tuma an b'a ɲini ala fɛ nin ye nafabaw ye minnu tɛ se ka fɔ ka s'a dan na a nafa la belebele dɔ fana ye jumɛn ye k'o fɔ dɔrɔn waati cogo kosɔn parce que n b'a dɔn waati in selen don ustazu n'i taara i bɛ tawasulu kɛ ni maaba ninnu tawasulu de ye ka o don i ni ala cɛ Allahu akbar k'a fɔ ala ni min dalen filɛ tantiba filɛ nin ye ko to ala ta la ala nin ye jalajiw min a furucɛ sanuma nɔfɛ n'o ye Cherif Usman Madan Aidara ye ka tila k'a cɛ sutura ka furu bato ka walidenw lamɔ n'o ye kalandenw ye ka jɔ u jigi kɔrɔ ka yatimɛdenw ɲɛji cɛ ka kɛ a cɛ ka du ma jigi ye kuma ala n b'a ɲini fɛ ni musoba in kosɔn ala n ka nin diɲɛ hami in dilan n ka nin lahara hami in dilan Allahu akbar Mamadou Madani ala a ka sinjitugu bonya kosɔn a ka falabato bonya kosɔn a ye maa hakɛ min kanda a n'a yɛrɛ tun bɛ siran min kɛ ala ye ala n b'a ɲini fɛ n bɛ nin don ɲini ala cɛ ne ni ala cɛ ala a kɛ nin kosɔn i kan ka diɲɛ hamiw nɔgɔya ala musafa fana dalen filɛ dɛ ale ma don ye don maa ye a fatura k'a sɔrɔ jurumu t'a kana ala n bɛ nin don i ni cɛ ziyara bɛɛ ka bon mɛ ka taa bɔ kira somɔgɔw ye o kaburu kɔnɔ minnu ye ko to ala ta la ala kira ko o fana ɲɔgɔnna tɛ ziyaraw la ka d'a kan kira ko man zarani aw zara wahidan min zurriyati zurtuhu yawma alqiyamati fa anqastuhu min ahwaliha kira ko ni maa o maa taara bɔ ni Mamadu ye walima ka taa bɔ ni Mamadu zuriya dɔ ye ne bɔnna dɔ ye min ye ko to ala ta la i k'a dɔn ko lahara don lahara gɛlɛya min fɔra a dekun min fɔra a minɔgɔ min fɔra a tileko min fɔra ko ale yɛrɛ alakira de bɛ taa ɲini ala fɛ ko karisa di ne ma ko a b'i minɛ ka bɔ o dekun bɛɛ lajɛlen na kiiri bi tigɛ k'a ban e t'a dɔn dekun ye fɛn min ye waati koro cogo kama kaburu ya jura nafa maa si tɛ se k'a fɔ k'a nafa da ye nin i k'a dɔn salo n b'o fɔ ka sɔrɔ ka bɔ kuma na den hakɛ min taara yira Cherif Usman Madan Aidara la ani min yɛrɛ ma se ka s'a ma k'a fɔ dognoumana ziyara kosɔn ne ala kun ye ne jɛ den la m'a sɔrɔ n donna furu la san 20 san 10 ani kɔ docteur ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ ne ma den sɔrɔ nka n nana n dama kasi
alalla kanin kaburu nun tigu donni ala cɛ wallahi den sɔrɔla o hakɛ min yirala dognoumana salo bigi nu ma se k'a bɛɛ sɛbɛ wallahi o ye minnu sera ka se an karamɔgɔ ma o ye minnu sera ka se cilasebaaw ma nka maa min ma se ka se o de ka ca min sera ye an b'a ɲini ala fɛ ziyara in an b'a ɲini ala fɛ ala k'a ɲuman don an ɲɛna ala k'a ɲuman bɔ an ɲɛna ka hɛrɛ don an siw la mamadu madani ne a bɔnaw bonya kosɔn bi jahi rasul sallallahu alaihi wa sallam an karamɔgɔ ka kɛ ni an ka waati cogoya ye nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin nin kuma nin bɛɛ lajɛlen ma ani weleda jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin ziyarakɛla bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnya la minnu labɛnnen don n'u bɛ ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka na bɛn ni dognoumana ziyara ye ayiwa alhamdulillah ustazu an bɛ min fɔ dɔrɔn o de ye mɔgɔw kana ni basigi o kana ni hakilisigi an ka cɛkɔrɔba dɔ ka kuma bɛ yen i n'a fɔ Cheikh Usman Madan Aidara hali tamani o san a y'o fɔ n'i b'a fɛ ka se joona i ka taa dɔn dɔɔni i ka taa ni hakili ye nka an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka taa ni hakiliw ye an b'a dɔn k'a ta karamɔgɔ ka da la fo ka taa bila dognoumana an ka vigiliw jɔlen b'a bɛɛ lajɛlen na tuma n'u k'i ka taa cogo min i ka taa o taa cogo kelen na tuma n'an taara fana ni ala ka jɛ an ka ladabuw tanga ɲɔgɔn bisiw olu ka dabila ni maa y'a sen da i kan i nana ala ko kɛyɔrɔ de la i nana barika ɲini yɔrɔ la o tuma min sen dara e min kan e fɔlɔ ka yafa de ɲini i k'a dɔn ala bɛ mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu n'u bɛ yafa wal kadhimina al-ghayza wal afina anin nas ala ko maa minnu bɛ yafa mɔgɔw fɛ k'ale b'olu fɛ mɔgɔ minnu bɛ ɲumanya kɛ mɔgɔw ye k'a b'olu fɛ o tuma ɲɔgɔn digidigiw o ka dabila o tuma hali ni an sera dognoumana fana fɛn min ye kaburu kuru in kɔnɔna ye n'i y'a sɔrɔ fa alhamdulillah rabbil alamin o ye ko ɲumanba ye nka n'i m'a sɔrɔ ɲɔgɔn bisi o ka dabila n'i sera ye kaban ni ala ka jɛ i ŋaniya dafara an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ala k'an bɛɛ sutura ka bɛɛ lajɛlen welelen don bɛɛ bisimila Cherifla duba in kɔnɔ dognoumana ni ala ka jɛ in kisi kɔnɔ bonya kɔnɔ karama kɔnɔ Cherifu Usman Madan Haidara ka jatigiya kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka na ni bɛɛ ɲuman ye ala ka segin ni bɛɛ ɲuman ye ka ko in yɛrɛ kɛ karamɔgɔ ma wasa ye k'a kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma wasa ye k'a kɛ denbaya ma wasa ye bi jahi rasul sallallahu alaihi wa sallam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin an karamɔgɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ dugawu k'i hayi sisan ala ka dɔ fara dɔnniw kan laɲiniw ye fɛn minnu ye ala k'o sabati k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka ala deli ala ka nin n'a ɲɔgɔnna sigi wɛrɛ yira an na amina rabbi an kun y'a fɔ aw ye kɔrɔfɔw daminɛna k'a fɔ ka kɛ ni an kun bɛ ziyaraba min kan n'a bɛ sigi san o san dognoumana n'o ye an karamɔgɔ Seydi Cheikh Usman Madan Haidara a den ani a furumuso minnu bɛ dalen ye o baara o ɲɛbilaw de bɛ sen na min kana ka kɛ ka bɛn dimanche don ma novembre kalo tile 3 ma san 2019 o la o hukumu kɔnɔna na an ye an karamɔgɔ wele ziyara yɛrɛ ye fɛn min ye a ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye ani mɔgɔ minnu yɛrɛ dalen bɛ an ka Cherifu sanuma ninnu ka se ka walawalali kɛ an ye u kelen o kelen na hakili la aw ye faamuya sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen na ani ka taa se a yɛrɛ ye weleda kelen min da n'o ye maaw ka taa dɔɔni walasa u ka se joona fɛn o fɛn mana k'a kɛnɛ kɔnɔna na i ka kɛ yafaba ye i ka kɛ sabaliba ye wa i ka fara maaw kan maa minnu ye maa sabalilenw ye an karamɔgɔ a Seydi Cheikh Usman Madan Haidara ŋaniya kelen min b'a la laɲini kelen min b'a la o ye bɛɛ ka na hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la o la aw minnu bɛ bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka na aw ka hakili to nin na kosɛbɛ aw minnu bɛ jamana in kɔnɔna na aw ka hakili to a la n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ŋaniya kelen ka baara in kɛ a ka don hɛrɛ kɔnɔ k'a kuncɛ hɛrɛ kɔnɔ i b'a ye a hɛrɛ a bɛ segin an yɛrɛ kun de ma ala sɔnna a ma tamani baara aw yɛrɛ y'a ye kumaw kɛra mɔgɔw ye kumaw minɛ ka baara in bɛɛ kɛ k'a ban tamani baara bɛɛ kɛra hɛrɛ kɔnɔ k'a kuncɛ o la an b'a ɲini ala fɛ dognoumana fana a baara bɛɛ ka kɛ hɛrɛ kɔnɔna na k'a kuncɛ hɛrɛ kɔnɔna na foli ni waleɲuman dɔn nin sanga in na an b'a ta k'a lase diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen ma ka ala deli ala ka waati wɛrɛ yira na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Haidara Usmani kalande umigo Sharifu ni Haidara Usmani bidamini Usmani Haidara Usmani kalande umigo Sharifu